galon di se ga tiebe tinya wele la fala ka chiende me tinya wele la galon di se ga tiebe tinya wele la fala ka chiende me tinya wele la galon di se ga tiebe tinya wele la fala ka chiende me tinya wele la na mara shikolo bawo tinya wele la fala ka chiende me tinya wele la sara ga jubu bomori tinya wele la أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله عدد نعمه وإفضاله ثم الصلاة والسلام على منبع العلم وينبوع العالمين وآله وصحبه أجمعين سلام من الله ورحمة من لدنه وبركات أم بل من شريف لا تفي لك بغو مالكو واني مالكو كان أنا فولينا ولي نمان دوم بي أو كلنا بلا جليني أو كان يمدالكو نمانا بواجولي كنكا أم بي بدل بغو فينو de l'actu konana jamiyatu ata al-islami no yetijani jakuluba mimbi anga mali konana lada do sanwosa ubi Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu nale waljubai aleka waliyuya jalaba soroli nabi fuma kutbaniyal uzma sanwosa ubi kena basigi ko keni sodia donye ko ke alabarikada donye ani duwudu kanyeshi anga jamanamba ode hukumu konana nyineta kabe dimashidoma Novembre kalo tile 5 kene ngula wasalendo nanga karamogo baw chamanye ananga jamana famaw wa kene yere nunduna ni Qur'ane sanmay kalaniye anga je anga nyamada o sorolum fe min rabbil alamin am yaquluna iftarahu qul fatu bi suratin mislihi wad'u man istata'tum min الله إن كنتم صادقين بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما ياتهم تاويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون. Notre chèque clôture pour toujours les degrés de la sainteté. Je dis bien les degrés de la sainteté. Notre cheikh a aussi par ailleurs bénéficié, par la grâce d'Allah, du statut de pôle unique, un pôle caché, une station spirituelle connue seulement d'Allah subhanahu wa ta'ala et de son prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Quoi donc de plus naturel que nous, Tidjanes, célébrions les mois de Muharram et de Safar, les premiers et deuxièmes dans l'ordre numéral des 12 mois de l'année hégirienne, comme des moments d'une très haute importance et d'une portée extrêmement significative. Ceci rappelé et avec votre permission, Excellence, Éminence, chers frères et sœurs en l'islam, avec votre permission, je voudrais rappeler que depuis l'aube de sa création, notre association Ata Islam s'est donnée pour devise, premièrement, la connaissance de la Tariqa Tidjaniya, deuxièmement, la pureté ou la purification des mœurs, et enfin, la sincérité dans les actes.
Chaque élément de ce triptyque constituant un challenge, oui, un défi que seul l'aide d'Allah et les engagements conjugués des uns et des autres permettra de relever. Nous devons, en conséquence, pour cela, conjuguer nos efforts et constamment réchauffer notre foi en Dieu. Car rien de viable ne saura être construite sans l'amour des cœurs, c'est-à-dire sans l'entente et la solidarité entre nous les musulmans. O kɔfɛ kuma sɔrɔla ka di an karamɔgɔ ma Sheikh Mohamed Tihami Haidara. Ale bɔra ka kuma sufiya nafa ani jɔyɔrɔ min b'a la silamɛ yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔna na. An ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ. N'i ye an ka diinɛ kitabu belebeleba fɔlɔ ta k'a lajɛ kuranɛ kɔfɛ n'o ye Bukhari ye, Ala ka ciba sallallahu alaihi wasallam a bɛ hadisa dɔ riwaya. Hadisa kelen don, sahaba kelen de ye hadisa in riwaya, jamakulu y'a minɛ a fɛ. حديث البخاري باري رواية في كتاب الإيمان، مسلم باري رواية في كتاب الإيمان، صحيح 40 النووي باري رواية في الرقم الثاني. وحديث سيدنا عمر بن عفان رضي الله تعالى عنه كدو دلا كلو سيليتو على كتبا في صلى الله عليه وسلم. كو تشيرو تامنا غدوكا كو أجين أكا فيني جيلي روباس a kuzigi fini do kirikiri ite aye ka fo ka bora voyage la ka dugulu ka wa mati jamana mi ba don hadisa in kudala ka jan kosobe ko fa tara sigi ala ka tiba kire sallallahu alaihi wa sallama kwa ya abulu fladda ayre kulire kuruka ka kulire kuru fla sangani ala ka tiba tay sallallahu alaihi wa sallama kwa ya ala ka tiba ni nga sallallahu alaihi wa sallama ko ya muhammad kon kibaru ya yal maslamaya jumeyi ala kira ya fwaye ko islamaya ka shira ka fo mashite ni alate ka shu ka sali ala ka cibayo josin duru fwaye ko mo ka jam kwai ala ka cibani nga tubuni sallallahu alaihi wasallam ko yal mal limaniya jumeyi ala ka cibayo kama kulli maniya kadda ala ka kilibanti ala kadda ala ka latigela kadda janimin aljinna kadda kudu ni melekawni nabiyunu ka kutubula ala kira ke wulu fwaye ko ba Sayyidina Umar ko cendi ka kira nyininga arab tlaga fo kira jabi ko fe kiye ci fo sadaqta ya rasulullah ko ana alaka ci ba nyininga ko fe ko yalla man nyuma ya jumayi ko alaka ci ba ko sallallahu alaihi wasallam al ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak ko alaka ci ba ko ama ko nyuma ya ye e ka ala batu ina fi nyabi alala ki ka do ni enyeti alala ala nyebela ni hadisai ki sigi ka fotan do kata ne ka kuma koroto yi parce que islamaya kono ma chama be ko ka kalamu la horo nga darsu dama do bi hadisa ni kono na kada yam siga ngani sigi ngale jeli buli ka ka banti wa kono darsu folo sayyidina umar ko ako bainama kunna julusun aw bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam o wajira ka fo chen do to la sayyidina umar kilima ide ako wati mi an kun sigile do ala kira kerefe sallallahu alaihi wasallam ko chen do na hadisan ubane ala yara kira na ko chen do ne ako ko ne jibrila de ko annana aw kala aka dine na donc o wajira ka fo adamadin wore wuse kan meleke ye halli tikira yi o darsu kili parce que jibrila dona ulu ya ye unyena darsu flana ay ala ka cibani ni sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ko yal ma islamiyya jumai ayu faaye ko limane jumai ayu faaye ko nyumaya jumai ayu faaye ko koro ye dina ye fembele bele ba sabadi islamiyya limaniya ani sufiya no ihsan akele ko ba islamiyya jose duru fo ko ban kalimaniya jose woro fo ko ban anana ihsan no nyumaya nyumaya kika ala batu ina fo nyabi ala la wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa ko ika ala bato ina fo ere jole dina baro bele jeli dafal ko ina fi nyebi ala la ko ni nyeti ala la ikado ala nyebi la doni wo de ya fwanya na ko sufiya mimbe ni alebi alika bara sinzili do harama de jugud lalika ko aye dalu folo min suru ala kira ka hadisa la ko ye nini ni sigira ka hadisa bla ni tara qur'an kono ibi suratu taha la je qur'an hafizu bi jamana lu do
ibi se kata suratu maryam laje abi nabila musa ka kissa ta ka sigi sura flengono aba fo ko musa na ka kiraya musa sona ka tugu ma do la ko kale kata meleke bi jigi mami ka ko kanda ubsira ko mawre kale kana bliya aba fo ko halat tabiuka ala an tuallimani mimma ullimta rushda ko musa est ce que ebi son ne ka tugila ala e doni min di ma no bi ma kanda no yele ko nyana di ma ikan kala la iba don la ka fo jaja kalanden ka tugu ma nyana ko kale ke anyona ye sharia kono o benedo jaja ma ka sheikhu mine walma ma ka sheikhu ka tasira mine qur'ane kono o dalu be no hadisa kono o dalu chama be faman sha'a attakhadha ila rabbih sabila suratul kahf kono kuna kadima ni ki ka siratike tasratike mbala nabi si alama doni bo ko sabilu min forani yorena ko tariqa di sira mi ma Allah si alama na borola sufiya ere bele jeli mana faranyo anga sufiya bi fe jumeni kala sufiya bi hada madi rukuri kala inni hada madi farqulu sufi ga mu fu itola sufiya bi hada madi ni kala chogudi bana minnu be ani mamutu jugu minnu be no lu bi hada madi nina no yere boya ani yere prota ani munafiqiya ani shweni ani jeneya ani limaniyandaya ani jatige ani kabba kadda ala kallatigela ol fe minnu be ni hada madi dane do no lu ki saniya ko lu bele de sama ka buida parce que lu bi ni de luti farqulu la sufiya ere basé yo dika sufiya bele jele dia faranyo nga kala jekta so tariqa bele bele ba fla doro am ko ko sufiya tariqa ko kacha sufiya be ba faranyo nga tariqa fla do tariqatu shukri wa tariqatu mujahada tariqa fola e jumeyi o ye sufi folo minu nana kira fatu le sanki mi flana kono nana olu ka bara ku jumeyi mu tige ka bo jena piu ubi tay ko de kono ubi sali ubi shu ubi wurdu ke u ka jena tige bebla olu we shutans jana ja sali de ke jenka kayele ma ko kono ala ni kama o ma folo mi bala no doni do abu hashim sufi o te bene ko abu no junayd sheikh junayd al-baghdadi no sheikh abu bastami no halaj no ka tariqa na tugula aw fodima ko tariqatul mujahada o kore uluka ala soro sira aka gene parce que fiki déconnecté ka bo jena pew pour ka sika ala soro tariqa flana nana islamia generation sabana kono abi fuma ko tariqatul shukr o folo wi tariqa dasukiya ani qadiriya ani naqshbandiya ani shajuliya ani satuhiya ani dasukiya olu ko kibi tuiga masaya place kono ni ga koloshi ka ala ni ka ala so ni urdi kumuru ni do wi tariqa tijaniya yo do wi ab fode ma ko tariqa tu shukri donc o tariqa bele ba fla o bele jele di mana faranyo ko ka tariqa misani to bo ko na fara sufiya don adon ko mujahada kata ko kono ki yere nyani ka banjena ka yara sablaka o afu mo tariqatul mujahada wal ma ka tudgu kono ma to ba ke chugo mina ka keti abi fu mo ko tariqatul shukri tijaniya bola qadiriya bola tariqa wore bola aka chana o mo go iba soro uluti u yere sene ka ko bita ko kono iba soro uluka khalwa o mancha fana faslun entre parenthèses ni segira kata Cheikh Ahmad Tijani ka tarikh radiyallahu ta'ala anhu aba fiye ko ni tabulo dum fo le ko abi malla salima alai abela jeli ke ka ba nga wati mi alaka ciba nana alima kene ka sallallahu alaihi wasallam aya fo alai ko ati ni be kumbo ko khudh hadha al-wird min ghairi khalwatin wala i'tizal ki kan wurdi mine ka soro ima do khal wala imi yerete ka mo la foddo mina ikata ikal la ni soro ala fi ka soro ebi kal la halayala ima changer donc tariqa tijaniya ale sigile do o sigila dunu de ka ami jiya laba mina bi ni ye ataka laje ibaye ma chama de be koloshi ma minun bulu ni olu yere ka famiyala olu ba fe ka do sufiya kono ka sufiya nyini ka don nga iba soro ubu do sira je modo iba soro ubu ka famiya je parce que ma ni wuri la ka fo kibita dugula sira min bi ma seye ni o sira je aka chana ibi meta mana ka soro imase donc aramade ikanga don ka fo sufiya ere akal la nyine jumeyi mo la folo sanika afo kibi du tariqa la mami mbala ko asonero ka fo ale mangene amma bo bi fura la ka fura nyini o tigire maye mambala na mo bi cheikhu la cheikhu mbala si alama kalande en tant que ere mo songa fo kima dafa fiyew etsika si alama wa fiyew ti na fasoro ga cheikhu la
fi yɛrɛ de ka sɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ lahalaya min na ma jɛn'a ye ma ŋɛnɛ nin na hali ni ka kɛnɛ farikolo la mankutu jugu dɔw bɛ yen olu bɛnna fo sufi dɔw ko min ka fisa kalanden ma sufɛ n'i bɛ to k'i da i ka bigi ta i k'a lajɛ défaut minnu b'i yɛrɛ la ruhaniyan i k'o défaut sɛbɛn i k'a sɛbɛn i ka fɛɛrɛ kɛ k'a dilan i yɛrɛ i ka maa ɲini n'o ye murshid ou bien cheikh ye n'o tigi b'i dɛmɛ a dilanli la o de ka kan kalanden bɛɛ lajɛlen k'o kɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni ka bon yɛrɛ bolo n y'a jateminɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni a bɛ n'a fɔ diɲɛ ka di ne ye fo k'a dama tɛmɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni kɔrɔta ni yɛrɛ bonya ko ni ko baw de ka di ne ye maa o maa n'i yɛrɛ sɔnna k'a fɔ ɔhɔ ni mankutu in bɛ ne na a man ɲi a dɔn k'a fɔ k'e bɛ se ka kɛ ala maa ye parce que banabaatɔ n'i ma sɔn k'i ka bana jira docteur tɛ se k'a furakɛ o sheikhu min e bɛ taa gɛrɛ o la n'o ye sufi karamɔgɔ ye walima o muqaddamu o ye jɔnni u ko a sheikhu man mata wa lam yadhhab ila al-akhirah ko sheikhu de ye maa ye maa min fatura nka a ma taa lahara fɔlɔ man mata wa lam yadhhab ila al-akhirah o kɔrɔ ye hadamadenya fɛn o fɛn bɛ yen mankutu fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye hadamadenya mankutu ye ko hadamadenw ni baganw jɛlen don la ale y'o mankutu ninnu bɛɛ lajɛlen fa k'a ban pewu fo a tɔ tora ala ka ciba nɔrɔ de ala sallallahu alaihi wasallam o kɔrɔ di jogokolo minnu tun b'ale la o jogokolo ninnu a y'olu bɛɛ lajɛlen ko k'o ban k'a saniya k'a ka fini ko k'a jɛ k'a kɛ pasi donc sisan kɔni ale kɛra alamaa ye maa min b'a la n'o sera o jɔyɔrɔ ma o maa qualité de bɛ se ka kɛ sheikhu ye min ni maa wɛrɛ minɛ k'i kɛ a yɛrɛ ɲɔgɔnna ye tasuma kisɛ kelen n'i y'a bila furunɛ fa tasuma cɛ la i b'a sɔrɔ ale kelen bɛ kami tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kami ka k'a ɲɔgɔnna ye k'a sɔrɔ foyi ma bɔ ale degré la o de ye sheikhu ye o tɛmɛnen kɔfɛ tarika kelen kɔnɔ par exemple an ka tijaniya ta n'i y'a ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ tijaniya fana kɔnɔ masharibu b'a kɔnɔ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen olu ka tarika nɔrɔ minɛ sira o ye sheikh ibrahim Niass ye dɔw ta ye sheikh rahimahullahu ye dɔw ta ye sheikh umaru ye a ka ca muqaddamu ka ca kosɛbɛ masharibu ka ca sheikh Tidiane ko radiyallahu ta'ala a ko diɲɛ laban na ko ala bɛna cɛw d'ale ma a ka tarika in kɔnɔ minnu selen don k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ n'u ka taabolo créer min bɛ maa lase ala ma tijaniya kɔnɔ k'a sɔrɔ lazimu wazifa ma falen a bɛɛ lajɛlen fana ka masabu a bɛɛ lajɛlen bɛ ka ji bɔn yɔrɔ o ye ala ka ciba ye sallallahu alaihi wa sallam nka o masharibu ninnu est ce que olu bɛ différence créer tijaniya kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ wa k'a fɔ ne ye Niass ye ne ye Tankile ne ye Hamadisi ye ne ye nin ne ye Umaru ye est ce que o bɛ différence créer tijaniya ni ɲɔgɔn cɛ la parce que Cheikh Tidiane ko a ko ana rajuluha min kafin ila kafin ko tijaniya bɛɛ cɛ kelen de b'a la o y'ale ye k'a daminɛ kafu kulu la o kɔrɔ ye diɲɛ kun fɔ a kun cɛ fila tɛ tijaniya kɔnɔ tijaniya bɛɛ sheikuya o chaise ye kelen ye Cheikh Tidiane sigira ka maa wɛrɛ t'o kan bilen khalifaw b'an bolo muqaddamu b'an bolo i bɛ se k'i ka sheikhu wele walima i ka muqaddamu wele sheikh bonya kama nka sheikhu ma sheikh ka martaba yɛrɛ o ye Cheikh Tidiane ta ye tarika tijaniya kɔnɔ ani maa si ma jɛ o la o tɛmɛnen kɔfɛ sufiya n'o ye ka hadamaden jugukolon sama ka bɔ i la k'i ko k'i jɛ k'i kɛ maa ɲuman ye yalima diɲɛ laban mɔgɔw mago b'o la bi wa anw minnu bɛ yen n'o ye diɲɛ laban mɔgɔw ye parce que an bɛ k'a fɔ fɔlɔ Junedi Bagdadi caman ninnu tile télé kun tɛ yen avion kun tɛ yen micro kun tɛ yen téléphone kun tɛ yen technologie kun tɛ yen chaîne ninnu kun tɛ yen internet kun tɛ yen foyi kun tɛ yen o waati temps tun bɛ hadamaden bolo i bɛ ala ɲini i bɛ ala sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma sɛgɛn i ma degun i ma foyi anw bɛ diɲɛ laban min na bi diɲɛlatigɛ la kow cayara hadamadenw ka ciw cayara mɔgɔw magow cayara dugukolo fana bɛ ka koro mɔgɔw la yalima anw diɲɛ laban mɔgɔw mago bi sufiya la wa o ɲininkali jaabi ye min ye maa yɛrɛ minnu bɛ yen n'olu kan ka u cɛsiri ala ɲini na o ye nin diɲɛ laban mɔgɔw de ye parce que ala ka danni kɔnɔ maa minnu bɛ yen n'u déconnecté don k'u tigɛlen don ka bɔ ala la o ye génération 21 de ye ka taa nka ala kira ko hadisa la sallallahu alaihi wa sallama a ko hɛrɛ b'ale la hɛrɛ b'ale man na ko fo ka taa se alikiyama jɔ don ma ko alkhairu fiye wa fi ummati hatta sa'a ka da mun kan n'i ye an ka diɲɛlatigɛ taabolo ta k'a lajɛ bi i b'a sɔrɔ ni e y'i da sɔgɔma ni kununna n'i y'i tɛgɛ sama ka bɔ i ka birifini duguma i tɛ ala ɲini i tɛ dugawu kalan i bɛ fɛn fɔlɔ min ɲini i b'i ka téléphone de sama ka bɔ fɔlɔ k'o lajɛ i b'i ka whatsapp bila a la k'a lajɛ message minnu nana ala ka waati tɛ yen bilen n'i bɔra o kɔnɔ i bɛ sanji ta i bɛna fajiri garaba sali ni programme b'i bolo ka taa sport kɛ i b'i bolo ka taa o la ala ka temps t'i bolo bilen saatu rabbi tɛ n'i tilal'o la i kan ka téléjournal suit i b'i bolo ka na i bɛn'o kɛ n'i tilal'o la rendez-vous dɔ b'i bolo i bɛ taa o la bɛn midi ma o b'a sɔrɔ farikolo sɛgɛnnen épuisé la i bɛna dɔrɔn hami kelen min b'i la k'i da ka sunɔgɔ
ibi kunu ka bosno wala to ri tla internet la information minumi ibi tla wala do ibi dumini ke ibi feto no suite la ibi to la information c'est ainsi de suite am mi ka 24 heures veiki bi actuellement ni wati na tandi mayre min be no ko ala ka wati bulu à 100% bi aka dogo donc mami no mbala ko lu kangu unyeshi ala yere ma ka sufia nyenyi ka nyedo no spiritualité bana mi fargulu la ka sama ka bo no e ala dombale ani ka miri ala la ka miri lahara la ka miri jugujugu la ko lu sama ka bulaki ke ina fo ala kira ka sabo la mo jumi mami ka na keti o yi an mo de bi ni jela bayina o de kama Sheikh Siyani radiyallahu ta'ala anhu ako ko aleka ni wurdi ko fathu wal makwa suluku kama lasi ala manai ko abi chun ati ga general madi parce que ko aleka tagono ko masage bala wa fanda bala nga o kuma Sheikh Muhammad al-Hafiz al-Misri de yofu o koroydi ko ma bele jele bi tori kala me bebi ka barala ibi tiyane kala de do soro martaba tingu manuwa do ngaba soro abi biru kono yise ka tori ka ma wore soro iba soro manuwa do iba soro almami do ibi do soro iba soro manuwa do iba soro fama do sirati do fe ibi do soro iba soro manuwa do iba soro commerçant do ko kullu dhi hirfatin fi hirfati tijani kono ati ma balika barala barakela bele jele bi ka barala wa bele jele bi joro soro kasi alama ka soro imadi o de kama ma hujji ba fo ko akthar man yuftah alayhi fi hadhihi at-tariqati yakun fathan hujumiyan aw kama qala ako mala somba fɛn o fɛn bɛ k'u bɛ dayɛlɛ tijaniya kɔnɔ k'u bɛ se nɔrɔ ma fatihul mubinu ma ko a fanba a bɛ cun u ka de k'a sɔrɔ u ma sigi n'a ye i b'a sɔrɔ kuma dɔ e bɛ mɛn ka lazimu di waati dɔ ni fatihu ko a bɛ nɛma a bɛ bali ka nɛma k'i sɔrɔ sunɔgɔ de la i b'a sɔrɔ dɔw ka fatihu bɛ na k'a sɔrɔ u bɛ wazifa kɛnɛ kan i b'a sɔrɔ dɔw ka fatihu yɛrɛ bɛ na ka bali kutu taama na hali nin kɛnɛ ninnu ka dɔw ka fatihu bɛ se ka na kuma ɲɛtiri o de kama tijaniya kɔnɔ fɛn min ɲininen don kalanden fɛ o ye tarika sharti minnu wara ni Sheikh Siyani olu fɔ ni sɔnna ka wurudi minɛ ka sɔn kalandenya ma i k'olu dafa o fɔlɔfɔlɔ ye e ka kɛ silamɛ ɲuman ye i ka kɛ silamɛ ɲuman ye parce que u ko tarika taarifu la ko at-tariqatu nafilatun ta'abbudiyatun yutaqarrabu biha ila Allah ta'ala ko wurudi ye nafila sira ye maa b'a minɛ ka k'i masurunya Ala la a bɛ kɛ sababu ye ka dusukun zo wuli ka bɔ yen a bɛ kɛ sababu ye hadamaden k'i ka lahalaya yɛlɛma ka bɔ baganya la k'i ka lahalaya segi ka na mɛlɛkɛya la hadamaden filɛ nin n'i y'a ta k'a lajɛ hadamadenya mankutu fanba min bɛ yen ni sufiya b'a kɛlɛ hadamaden ni baganw jɛlen don o la o de kama sufiw bolo maa min b'a la n'i m'i cɛsiri ka Ala ɲini olu bolo e ti maa kekun ye nka i ni hadamaden tɔw de bɔlen don ɲɔgɔn fɛ o de kama Ibnu Arabi al-Hatami sahibul Futuhat ale ko ni maa ma kɛ arifu ye ko a kana k'i kɔnɔ ko hadamaden de ko ye ko baganw bɔ bɛ ɲɔgɔn don seulement a ka fisa n'u ye dɔrɔn hakili de la bagan bɛ sunɔgɔ a bɛ sunɔgɔ bagan bɛ dumuni kɛ a bɛ dumuni kɛ bagan bɛ dimi a bɛ dimi bagan bɛ kasi a bɛ kasi farikolo bagan na farikolo b'a la différence fitinin mun ɲɔgɔn cɛ o ye hakili ye a banna donc mankutu minnu bɛ yen n'o bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden yɛlɛ k'i bila mɛlɛkɛw ka martaba la o mankutu o de ye tasawufu o de ye sufiya ye a fɔ o de ma ko sufiya donc hadamaden hakilima de ye maa ye maa min sɔnna k'a fɔ ko lebu kow bɛ ale la lebu ko minnu b'a la ko bɛ se ka don ale ni Ala cɛ ka tila ka wuli ka sheku sɛgɛrɛ sheku min b'a la n'o kɛ sababu ye k'a tɛgɛ se Ala ka hadara kɔnɔ subhanahu wa ta'ala. O tɛmɛlen kɔfɛ an karamɔgɔ a Sheikh Kawuseku Jakite ale fɛnɛ bɔra ka laseli kɛ an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ. الأولي والسر الأنجز الأكمل أين رحمة ربانيتي وبهجتي الاغتراءات المتكونة الأكوانية خذ بدائرة الكمال ويا ختة تاج معاسن الغلال سر الذات وترجمان الأسماء والصفات سيدنا ومولانا محمد المصطفى العدناني الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم والختم المحمدي المعلوم
بحر العلوم والفيودات نفس الولاية ختمها ومختومها سر الإلهية جله أن يصفى شمس الحقيقة حقه لن يعرف شيخي يا ابن العباس أحمد المصطفى ابن المصطفى ابن رسول الله قطب الوجود المقصد المعمول من أوتي السر المسونة ولو بدا خطر على جبل الهيراء يزول ورث الولاية كاملا عن كامل متسلسلا لمحمد صلى الله عليه وسلم وعن سائر خلفائه وهم مال سرهم من الإنس والجان ردا لا سقط بعده أبدا. وبعد السلام عليكم معاشر السادة الأعزاء، السلام عليكم أيها أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنكرم بشخصي رحمة الله كامل على فاكم شيء شيطانة ترمى أبوك تعبدا وامتثالا لأمر الله شو حضر لما كنك ولوك النور ناجي يشراكنا منها ودون الشيطانة تنقل سريع من يامريا كان كسو نام بيجي أما فقالا كان كشي الشيطانة ترمى هرم مرة الشيطانة نجينا الشيطانة كده أما فعلا مكان شيء تقولي الحمد لله صلوا القطبانية القسمى من يروك لنا نمبالي غرو والله أنسكرا أني على كرام وديو كسبي أنانغا خليفة بو أنانغا المامي بو أنغو على كساوري بني غنو جرانا أني أفو دوين جابرا بسالفارا فوكا كنا ولي إذا أدم مدي فوري بي أمين تهدم مدي روكي ومرة أخرى سترون عجبا أم بفو على مكان شيء الحمد لله رب العالمين كألا فوق ألا ولمن دون من سك فوق با وإن تعودوا نعمة الله لا ترزوها من هيك كشخص يعني كلامي كشريفين مغنو والله ويكون جاري ورك ميسر صوت ميسر وعلى كركني صلى الله عليه وسلم ما سك كتريقا ما يعبر فاك سوري على كرفي ما سك كتريقا ما يعبر فيك على كربونا نوفي لو شريفين يا ما على مكان شيء والحمد لله رب العالمين مسمي للإسيا سكسي رحمة الله وإن تعودوا نعمة الله لا تؤسوها وما بكم من نعمة فمن الله أما على فوق على بركة كما كنا نكما تكون يا مريا على كشف ولا أنا أسكي كني أبيك الدنيا كنا وصلنا الحمد لله شريفون بكنك شخصي رحمة الله أيه بارا من جاي فاس جمانا كنا شيء من التروفيه سيرا جمانا كنا ولو بكنا كنا شيخ عمر فوتين نقولي وقصنا ولو بنبو أتشاما صاحب الفائدة التجارية الشيخ إبراهيم ياس الكولاهي وأكاد شيبو تشاما بها شيخ الباب من يجرون على كله على وقت جبي قبل الوالد الشيخنا أحمد رحمه الله كنا فعلا به نروك كلبا نروك كلامه ونشاما نلا أو ما فعل مكان شيء سيرسي رحمة الله يجوا لي أم بسال من قرطي سا فده كنا نملكا بونجور دي على كرام صلى الله عليه وسلم ونلا بنا ما فوق ما كسينو خلبي كتامني بسكوني من ينقلالا وشيخ إبراهيم ياسين أسكي ولجو كلامه بسكون ما نبصر بولو ودسكون ما صار كلامه من بولو إما كلامه يفلو نبني ماود ما منو به إن شاء الله أفهمه عندك كم منو كتامني بسكوني كتاتنا بريزاد الشيخ جانينا أم بإسكال كفاسا نهي إسكال كفاس أم بتا كشيخ جاني كبلا كاتنا على كرافي صلى الله عليه وسلم كوبي بنيكونو توندو صورنا كو جميعة التجانية لدعوة الإسلامية كل دوندو سي كو ولي من دوندو بركة دوندو كعلا بركة كعلا ولي من دو كو الصلاة في الأركة صلى الله عليه وسلم ومن عرفك على بركة أم بيجو باب محمد يلا الأكرة كدالة صلى الله عليه وسلم أو أنجم بيكو كما القطبانية الأسمى أسكي دوبي نيكا كو خطبية كو بوراني أم بافي كابورا قرانكم أو أهل السنة والجماعة أما فين بالكتاب والسنة على كتبودي على كرا كتبودي نبي السنة المحمد يريم صلى الله عليه وسلم من بعد جمانا كنا مري كنا سامبكني تنبكتو كتاب لا فو كدال كتاب لا فو كاي ركه بس من جمانا عندنا نسوفيا من الإسلام يقولي بكتا سندر أحمد بابا نبي كمين فو إن هذا كونسيرين تفيو كاكو شيء تجاني صوت منيا بس من خادرات بالبلبو الشيخ عبد القادر الجيلاني كسبه جوية بارك التصوف نعم نقوم من بعد شباب ولا تمرة والله طريقة تجانات طريقة من بطريقة ولا بوشي لا أم طريقة ولا بوشي عند طريقة ولا بوشي بس سيدا من شان كان طريقة أني فند فرع نقولها
ni tariga wɛrɛ b'i bolo ala k'i bɛn sahaba ma ala k'i don arijina kɔnɔ n'a ye an jigiya b'o kan yɛrɛ mais Cheikh Tidiane ka tariga in ani tariga wɛrɛ tɛ fara ɲɔgɔn kan n bɛ kadiriya di n bɛ tijaniya di o tɛ Cheikh Tidiane ka gafe kɔnɔ arifu filɛ sigilen yan arifu denw sigilen filɛ yan kitabu minnu b'an bolo tijaniya kɔnɔ ko n'o y'an ka marajiw ye kosɛbɛ a dɔnbaw bɛ yan a jawahirul maani kɔni kosɛbɛ ani jami ninnu tigiw rawdul muhibbul fani u dɔnbaw sigilen filɛ yan rimawu a dɔnbaw sigilen filɛ yan ko tariga tijaniya ni fɛn tɛ fara ɲɔgɔn kan fɛn tɛ fara ale kan ale tɛ taa fara fɛn wɛrɛ fana kan ko qutbaniyatul uzma a bɔra min balimakɛ n balimamuso dɔ bɛ ɲininka k'a bɔra min k'an bɔra pale la ko mun de tun bɛ yen ko qutbaniya u b'a fɔ ko ala kɛra ma fɔ i b'a fɔ k'a bɛ kuranna yɛrɛ de kɔnɔ kuranna de ye kutubu fɔ ne tɛ maa barikalen ye maa barikalen yɛrɛ ma bɔ an ka dugu kɔnɔ o ye tiɲɛ mais a tɛ diɲɛ fan bɛɛ o ye hasidiya ni juguya ye i mɔkɛ de ma k'a ye i karamɔgɔ ma k'a ye o de kosɔn i b'a hasidiya sinon maa bɔ bɛ yen wallahi hali alikiyama don dɔ bɛ na dɔ suma na ni o bɔra la alikiyama an bɛ to tile la lahara min bɛ bɔ bolo la muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuranna de y'an kalan ko man yuti illaha wa rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allah alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa n bɛ ka min fɔ i bɛ taa suratu nisa'i lajɛ an bɛ ka min fɔ an bɛ kuma bil kitabi was sunna ko ni maa min tugura ala ni kira nɔfɛ ala n'a kira anw m'a fɔ kuranna ye fɛn ye ten anw taara an bɛ sunba de fɔ an b'a fɔ e b'a fɛ an k'a fɔ cogo jumɛn na a tafsirila ye cogo min ni maa min tugura ala ni kira nɔfɛ ala n'a kira ala ye nɛɛma di maa minnu ma allahu akbar maa nɛɛmadenw sigilen filɛ kɛnɛ kan minnu ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam minnu sɔnna maabaw ye minnu sɔnna kuranna la baara ala ko jɔn ye maa nɛɛmadenw ye mina nabiyina ala ye nabimanw fɔ nabimanw kɔfɛ ala ye titiri dɔ fɔ an sigilen filɛ o kɛnɛ de kan ko wa siddiqina tiɲɛtigiw a bɛ fɔ kutubu ma ko siddiqil akbar a bɛ fɔ a ma ko xawsu yɔrɔ dɔ la a tɔgɔ ka ca mais ala y'a fɔ kuranna kɔnɔ nabi ɲuman ye nabi ɲuman 124 an karamɔgɔ Cheikh Sidi Ahmed Tidiane an tɛmɛ to kuma na an b'o de ala kɛra mantɔn bɛɛ lajɛlen ma la ilaha illallah muhammadu rasulullah a bɛ maa min bolo ni sigara ko kira wɛrɛ bɛna ala kɛra kɔfɛ i ka silamɛya tiɲɛna nabi ɲuman ye nabi ɲuman 124 a banna ni ala kɛra muhammadi sallallahu alaihi wasallam ala kɛra n'alen kɔfɛ a tɛ fɔ karisa ye nabi ɲuman ye kalimatu nubuwa a banna karisa ye kutubu ye karisa ye sheku ye karisa ye arifu ye karisa ye walijo ye mali silamɛw aw k'a bɛ k'aw bɛ silamɛya min na san ba kɛra ni san kɛmɛ naani. kuma sɔrɔla ka kuncɛ ni Sheikh Ahmed Tidiane Jabate ka bɔ Abijankaw fɛ yen nɔ n'ale ye Tijaniya jeturaba ye Abijan jamana kan ale de tun ye nin kɛnɛ ye invité principal ye an ka ɲɛmada ale fɛnɛ ka laseliw fɛ. ne ka thème tɛ kutubaniya ye mais an sigilen bɛ kutubaniya de kama thème ye tarbiya de mais kutubaniya yɛrɛ Cheikh Tidiane bolo radiyallahu ta'ala anhu martaba saba de don القطبانية العظمى الختمية والكتمية مرتبة سبعة المرتبة سبعة لا يرسل في كلام القديم صلاة الفاتح هو الكلام القديم صلاة الفاتح مرتبة سبعة لا يرسل القطبانية العظمى بفهم حق المرتبة الحقيقية ختمية بقدره وقدر رسول الله صلى الله عليه وسلم كتمية وبمقداره حق قدره ومقداره العظيم وقصة نيدال صلاة الفاتح لا منغو منام صلاة الفاتح كفصة صلاة الليل ويشهد جانب النجاة بالنسيم محمد الغالي أقوم من صلاة الفاتحة كفصة صلاة البيت إذا أورات كفصة أورات البيت أقول لي أشري قرآن بيا من هذا ما لما سأجي فواتي من مصطفى المختار لنا صلى الله عليه وسلم صلاة الفاتحة أجيين نانينا ولك لا شرط جاني تيالي أبانجي فولو وجي لا قرآن صلاة الفاتحة فولو بقرآن منازل دو
اللهم صل على سيدنا محمد وإن الله وملائكته يصلون على النبي الفاتح لما أغلق إنا فتحنا لك فتحا مبينا والخاتم لما سبق ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين ناصر الحق بالحق ناصر الحق بالحق وينصرك الله نصرا عزيزا وناصر الحق بالحق وبالحق أنزلناه وبالحق نزل والهادي إلى صراطك المستقيم قل ما سألتكم عليه من أجر إلا المودة في القربى والهادي إلى صراطك المستقيم وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم وعلى آله قل ما سألتكم عليه من أجر إلا المودة في القربى حق قدره وما قدر الله حق قدره ومقداره العظيم وإنك لعلى خلق عظيم وإنك لعلى خلق donc ye salatul fatihi korana kono shen bawa na tana korana kono wuni na tana korana ke daifu ana salatul fatihi to kono aflana odila imam ali makama allah wajha amuli kalandare kono allahumma dahi al-madhuwat wa bari al-masmukat wa jawar al-qulub ala fitratiha shaqiha wa sa'idiha ij'al shara'if salawatika wa nawami barakatika wa ra'afata tahannunik على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والمعلن الحق بالحق إمام علي باكي كفانا ندي شيخ البكريمة خلوة كفي معلتي اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم اللهم صل وسلم عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم جاتك لا وقفه أنا نتكو تجيما الغوث الأكبر والكبريت الأحمر شيخ الناس وولي فاسد شيخ زمانه وزمان غيره فرد دهره ودهر غيره ابن رسول الله وسر رسول الله ونور رسول الله وعين رسول الله أبو العباس مولانا أحمد بن محمد التجاني صلاة الفاتح تلالما ما لديك صلاة الفاتح كي ظاهري كاتي بما يباك جاتي تالا donc Qutbani al-Uzma Sid Malik Jamil al-Fasisa في المحرمين محرمون للفضل ومكتبة لما عرفة mais kutubul a'zamu oni kutubu to ka janyo na ina fo suni nyana maka janyo na tuko kutubul a'zam nam sharti jani bo maktaba so khatmu ye joni placido be nabi mayate ma ga waliya limiti dépassé mais nabi mate sharti jani be fe be ken nabi mo ga sokono abaye abeye ababe Allahu akbar nayi kofle waliyu damani ba kofe ode barzaku bayna an-nubuwa wal wilaya sisa sayyidul wujudi akadoni mine laba ka kundo beta ka ti chekelema o kala sharti jani chiden kelingile be ku kana ka doni mine laba yele manchero kono na mi yala la ti che fo yi fo chekele be ya ti sharti jani ma Allahu akbar khatmu yudi me mo sorola mu ka kutbul azam yalla be yerma mo sorola mu ka khatmul wilaya yalla be yerma ina fi al-arab al-hatimi mo sorola me kaba ko emi depuis enfa adama fokata tu ko meleke che ma soro mi ko ale kutbul maktum ye foteke ele kaba ko wal yusima so wal yusima seka foko anal kutbul maktum shati yani kele de afa ko fe mo ma na fo
ya ga ko tigide wallahi maktumi o ya yin ma ba ko gaiti ako na meleke tali ya ko china tali ya ko ai ngati agama dima nabi nyumo ni chido o ka martaba bo bolo mais min kelali nan kunti muhammadu kedente dan fen sita do min kelai o ko so ismul azam ghaibu sabadi be bangi al-qiyamah ko to ni sabadi be bangi al-qiyamah rasul ku be tawassul kele aba fa alamide bi asma'ika bi kulli ismin huwa laka sammayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'sarta bihi fi 'ilmi al-ghaib indak ala isula zamu bi borona be ka ghaib kono ni dan fen sita don ala midilla no isula azami o ye ghaib kele yas'alunaka 'ani sa'a qul 'ilmuha 'inda rabbi al-qiyamah bi jodoni o ye ghaib flanai ma sito doni ala kelente asabana an-nasu fi wadin wa ana fi wadin Cheikh Tidiane ka kutubul maktumu mindo o fene be bange al-qiyamah mais dama ni besi le me femi kana na mawdu ko kono wati manja o itakbiya ni ibado ni kala ndinta ni tien ismul azam bedan na itu ko wi tikbeke na ni chibula be shi nyon fo be wuli nyon fe na juhum mai yutrat li asal adabi Allahu akbar o ba ke ka bon ma nyon ga daira wallahi me witti min shat yani ya dama nabi man ba ke ni ba mu annani chidin ke me sabani tan saba abbe chila adama de fando de hatta o yoro tumai alqalb tɛmɛlen kɔfɛ an sɔrɔla k'an ka kuma galamanin cɛ mɔgɔba welelen minnu sen sera kɛnɛ in kan an ka ɲɛmada olu ka sɔrɔlenw fɛ alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ta'ala laka bismillah laka kunaja laka lillahi rasulullah kai ambe yomna chania ka kubania kireka Islamia fodo Islamia fo malikon do ay ko malim bela jeleni bana Islamia ma do ko Islamia ka mali yere ka la hala folo folo ni malika Islamia yere folo folo adamna ni la adamna ni la o abadamna na watimna adamna la basila Islamia yere abinna almadin sɔrɔ idugu dilannen don a bɛ idugu dilan ka ɲɛ parce que silamɛya nana sɔrɔ ka sɔrɔ anw ka adamadenya sabatilen don yan nɔ ɔ silamɛya nana ka na dɔ de fara a kan parce que silamɛya ye nɔrɔ ye ale ye kana ye bon a nana na sira min fɛ dɔrɔn tarika sira de fɛ bon tarika sira b'a sɔrɔ jɛ o jɛ ni barikada t'a la jɛ o jɛ ni bonya t'a kɔnɔna na o fana bɛ kɛ jɛlankolon de ye donc tiɲɛniya ni tarika ninnu u sigilen bɛ sariya mun kan o kumana sariya ka bon kosɛbɛ a bɛ an ka jamana yɛrɛ ka tabiya a b'o o sinji kosɛbɛ parce que an ka jamana yɛrɛ bi an bɛ mun ɲini ayiwa n'i y'a mɛn k'a fɔ a ka kɛlɛ dabila mɔgɔ ka kɛ k'a fɔ mɔgɔ si tɛ yen nɔ mun b'a fɔ min ma ko nin dabila ni kotoɲɔgɔnya tɔla tɛ yɔrɔ o yɔrɔ la kotoɲɔgɔnya tɛ du o du kɔnɔna na o du bɛ kɛ du tiɲɛ jango jamana kɔnɔna na o fana dɔrɔn tigɛ tiɲɛniya tarika ale bɛ mun ɲini o ye kɔtɔɲɔgɔn ta la ani sabali ani ɲɔgɔn dɛmɛ o fana dɔn jamana yɛrɛ mago b'o la sa la o fana dɔn an bɛ dugawu kɛ ni faraɲɔgɔnkan filɛ nin ye ala ka kɛ jamana ma hɛrɛ ala ka kɛ jamana ma bɔda ye tɔɔrɔ ma an kan mun kosɔn an bɛ se k'an yɛrɛ bɔ tɔɔrɔ in kɔnɔna na cogoya min na mais an bɔ tɔɔrɔ in kɔni kɔnɔna na a tɛ se ka kɛ cogo si la fo an ka an majigin ɲɔgɔn ye an ka koto ɲɔgɔn t'a la an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ an ka hinɛ ɲɔgɔn na n'o kɛra dɔrɔn jamana in bɛ tɔɔrɔ kɔnɔna na a bɛ bɔ parce que minnu bɛ yafa na mankan na ayiwa n'a sɔrɔ i bɛ jɔyɔrɔ ɲini la jɔyɔrɔ tɛ se ka sɔrɔ mankan kɔnɔna na n'a sɔrɔ i bɛ fanga ɲini la fanga tɛ se ka sɔrɔ mankan kɔnɔna na n'i bɛ jamana yɛrɛ nɔfɛ jamana tɛ se ka sɔrɔ k'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ yen nɔ parce que jamana o jamana n'a b'i bolo ni kɛlɛ b'a kɔnɔna na jamana tɛ o
ala ni fanga b'i bolo ni wari b'i bolo ni wari de ɲini ni wari b'i bolo ni kɛlɛ bɛ yen nɔ wari tɛ nafa ɲɛ o tuma adamadenya foyi tɛ se ka ɲɛ ni lafiya tɛ fɔlɔ o tuma an bɛ lafiya de ɲini jamana kɔnɔ ala ka lafiya nɔgɔya ye ayiwa lafiya nabɔ ala k'an n'u dɛmɛ ala ka sababu ɲuman kɛ ala k'an kunnadiya faamaw minnu b'an kunna an bɛ dugawu k'u ye yarabi ala k'u dɛmɛ k'u se jamana in tali kɔrɔla la wa diinɛmɔgɔw fana k'u jija u ka dugawu kɛ u ka dugawu kɛ kana da dugawu kun fana ma dɛ u ka baara kɛ u ka kuma n'u kumana adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ a ka ca ala fɛ adamaden kunnadiw olu bɛ lamɛnni kɛ olu bɛ sabali an bɛ kuma danni yɔrɔ la k'aw fo k'aw barika da ala ka sabara yana ala k'an kunnadiya ala ka limaniya d'a ma ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا غفار صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أمي سالتي باكم أنك الفليك وفي علما سبحانه وتعالى على ديلي أكهينانا ولجوك ولجون شيخ أحمد تيجاني على كدار النور ما بفهم تمنعنا جمانا كنا لو تجاني خليفة ولي مقدموني مرودوي على كهيرة بوبي من فترة على كهينا ولا على كيافون أبغى الإسلامية فان بهيرة تورط الإسلامية كنا أون تجاني كلانديون جمانا إنغانو نهاكي لا سوني أبي دفع سان كم فلالا tijaniya charini mali kono okmana wati de sera minye faranyonga wati farafaralu wati temena kadaka okunkera sababu dawla ani sababu daw koso kadaka tubabu bafo ko il faut diviser pour régner ni bi feka mogo mara ku fara ni y'u fara kuma mana i bɛ se k'u mara o waati tɛmɛna mɔgɔw ye hakili sɔrɔ mɔgɔw kalanna limaniya seginna a nɔ la o tumana sisan tijaniya tɔnw cayara n'an tilala k'o tɔnw n'o zawiya bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ tɔnba kelen ye k'o tɔgɔ da ko CONFENAT Conseil fédéral des adeptes de Tijaniya du Mali ne bɛ o kadiri de kɔnɔna na kala ka ala o ɲɛmaaya kalifa ne ma an bɛ bi tile min na o kumana ne kan ka ye nin kɛnɛ kan ka da ka an karamɔgɔ an'an ka ɲɛma o ye Cheikh Ahmad Tijani de radiyallahu ta'ala anhu o tɔgɔ bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ la o ka kumaw bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ la lamɔ bɛ kɛ n'o ka baaraw ye yɔrɔ o yɔrɔ la an ka kan ka y'o kɛnɛ kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ ala jati kosɔn ni kɔnɔjɛya ye ni tilennenya ye a bɛɛ turulen don jogo de kan n'o tɛ diinɛ Muhammadu nana ni diɲɛ den kaban sallallahu alaihi wasallam sharia din islamɛya o dafara kaban nka islamɛya taara ka fɛn min to an bolo k'an k'an cɛsiri o la ale Muhammadu kɔfɛ o ye jogow dilali ye o kumana tijaniya a nana ka jogo de dilan a bɛ fɛn kelen dɔrɔn de nɔfɛ hadamaden dusukun n'o y'a dusukun nɔgɔlen min b'a yɛrɛ la n'o de b'a su k'a bila kojuguw kɛli la nkalon la namara la suyɛni na o n'a ɲɔgɔnna fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ye hali ni ye silamɛ ye n'a bɛ se ka kɛ sababu ye k'i minɛ lahara jɔ don o kumana tijaniya bɛ na o de kan o de saniya nka fo maa ɲɛbaa de ka sɔrɔ i la min ye karamɔgɔ ye min bɛ sira yiri la wa a bɛ fɔ o de ma ko mukadamu walima kalifa nka olu bɛɛ faralen ɲɔgɔn olu fana ka kalifa o de ye Cheikh Ahmad Tijani ye radiyallahu anhu o kumana an sigilen don bi an bɛ ala deli an ka jamana bɛ yɔrɔ min na fɛn min b'a jɛ o ye nin yɔrɔnin de ye jogow de tiɲɛna n'i y'a mɛn ko corruption ko ka surafɛn minɛ silamɛ ɲuman tɛ surafɛn di o silamɛ ɲuman fana tɛ surafɛn minɛ o tuma jogo tiɲɛna n'i y'a ye maa ye nkalondanna a nkalontigɛla a jogo de man ɲi n'i y'a mɛn karisa ye karisa janfa a jogo de man ɲi n'i y'a mɛn karisa y'a sinji tigɛ a jogo de man ɲi n'i y'a ye karisa bɛ maa kɔrɔ fɔ a jogo de man ɲi n'i y'a ye karisa bɛ mɔgɔ hasidiya a jogo de man ɲi donc n'i ye ninnu de fara ɲɔgɔn kan n'i kɛra tijaniya ye karamɔgɔ bɛ ninnu de ko ka bɔ i dusukun na fɔlɔ o kumana i bɛ k'i maa ni ɲɔgɔn fɛ i bɛ kɛ hadamadenw fɛ i bɛ kɛ ciba fɛ i bɛ kɛ ala fɛ o kumana i bɛ kɛ ala ka maa ɲuman ye
a bɛ fɔ maa minnu ma ko ala ka waliji ninnu ala ka waliji tɛ dɔwɛrɛ ye minnu sɔnna ala ko ko n ka nin to yen n y'a to yen ala ko n ka nin kɛ n y'a kɛ o tuma e bɛ gɛrɛ ala la tijaniya yɛrɛ sɔn sinsinnen donnen de kan walhamdulilahi rabbil alamin o tuma na an bɛ ata isilamu an b'a fɔ an b'a ɲɛmɔgɔw fɔ minnu sera ka nin baara in labɛn k'an wele k'an fara ɲɔgɔn kan an b'u fɔ ala ka san wɛrɛ yira ayiwa an kɔni bɛ jama wele tijaniya la tijaniya ye tarika min ye tarika ɲuman don kira salaw salim ka siraw don fɛn fɛn bɛ silamɛya la an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka tijaniya sira ɲini a ka sira ɲuman don bon an kɔni bɛ jama wele an ye kutubaniya min ka nin ye sisan an bɛ ka dugawu de ɲini k'a la deli jarata ni fɛn minnu b'an ka jamana kɔnɔ k'a la deli ala k'a wuli ka bɔ an kan an ye kutubaniya in k'o de kama barisa an ɲɛmɔgɔ Sheikh Tidiane Haidara ale ka sanayɛlɛ de don ale ka dernier diplôme de don jala de don donc an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o de kɛnɛ kan nka an bɛ jamana in kɔnɔ sisan yɔrɔ min na ko gɛlɛyalen don fagaliw ka ca violence ka ca donc an kɔni bɛ ala deli de la kutubaniya a tɔgɔ tijani bɛ min bolo tijaniya tɛ min bolo an bɛɛ ka jɛ de ka dugawu kɛ an ka ɲɔgɔn kanu ka ɲɔgɔn bilasira ka ɲɔgɔn minɛ ka sira kelen minɛ o de b'an ka jamana in bɔ bolo la donc an bɛ ala deli de ala ka lafiya na jamana in kɔnɔ ka hɛrɛ don jamana in kɔnɔ ka bɛn don jamana in kɔnɔ an b'o de ɲini donc kutubaniya yɛrɛ kɛ kun b'a de o de parce que an bɛ ka cérémonie kɛ Sheikh Tidiane ka kutubaya kama mais an bɛ k'ala deli a kɔnɔna fana na ala ka hɛrɛ don an ka jamana kɔnɔ salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu alhamdulillahi rabbil alamin nka saro an ma se k'a kɛ tiɲɛni bɛ se ala ma degun nana n'o ye a kɛcogoyaw a y'a sɔrɔ kow cayara an ma se k'a kɛ ɔ ɲinan an y'a laɲini an k'an jija ɲinan an ka se k'a kɛ ɔ ani lakow bɛ n'an ma o de y'a bila retard la ne t'a kɛ kuma yɛrɛ tɛmɛna o tuma an bɛ ala ta'ala fo ka ala barikada parce que an ni dɔw jɛra k'a ko organiser ɲɔgɔn fɛ olu ntanyara o y'a ko sumaya ala y'a kɛ anw minnu fana ɲɛna o tuma an fana b'a la fɔ k'a barikada tiɲɛni na o tuma an b'a la fɔ an b'a barikada kutubaniya y'a kɛ kun ye de silamɛya don diinɛ don an bɛ jɛ an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ arasuru ka taabolo don Segamani Cani ka taabolo don o tuma an b'a ɲini ala fɛ an bɛ kɛ o taabolo min sira kan ala k'a ɲɛ an bolo ala ka barika don ala k'a mɛn k'a kɛ kutubaniya ye Segamani Cani ka kutubaniya don an sigilen b'o kɛnɛ de kan bi an bɛ dugawu kɛ radiyallahu anhu ala k'an don ala hɔrɔma na arasuru kanu kɔsɔn salatul fatihi bɔ n'a barika kɔsɔn bi alhamdulillahi rabbil alamin an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ min kan bi o de ye al kutubaniya al azum kutubaniya al azuma n'o de ye Sheikh Tidiane radiyallahu anhu a ka kutubu jala sɔrɔli don an filɛ k'o de ɲɛnamaya n'an b'o nisɔndiya kɛnɛ kan nin don in ye donba ye nin don in ye don hɔrɔmaba ye nin kɛnɛ in sigira jidi kɛnɛ don kunnadiya kɛnɛ don limaniya kɛnɛ don duwawu jaabi kɛnɛ don an ye kɛnɛ in sigi bi ka da ka jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min na bi ka kɛnɛ in sigi ka ala wele ka jɛ k'an dusukun kɛ kelen ye k'an jigi jɛ ala la k'an jigi jɛ ɲɔgɔn na ya rabi ala ka an ka duwawu minɛ an ye jamana in bɛ kɔmanagan min kɔnɔ a n'a bɛ degun min kɔnɔ a bɛ se ka wuli ka bɔ a kɔnɔ cogo min o y'anw tijanikɛnw ka laɲini ye an ye kɛnɛ in sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi o kama wa an y'a ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔya an ye wa an jigi b'a kan nin kɛnɛ sigilen nin kɛnɛ in ye ala ka kɛnɛ ye ala yɛrɛ ko silamɛw k'an ka fara ɲɔgɔn kan ko ka jɛ ka kɛ kulu kelen ye k'ale wele n'i y'a wele a ka ca ala fɛ jɔ ɲuman caman bɛ sɔrɔ kɛnɛ in kan yan musa jaabi bɛ sɔrɔ minnu na wa an jigi b'o kan k'o bɛ sɔrɔ donc kɛnɛ in sigili ala k'a k'an ye fayidu ye k'a k'an ye jigisigi ye k'a kɛ jamana ye hakililasigi ye
alhamdulillahi rabbil alamin an balman Shirifula TV lagebagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'an ka foli kokuraya aw ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen hakililajigi an kun bɛ badalabugukaw fɛ yen nɔ Palais de la Culture kɔnɔna na ata el islami n'o ye tijaniya jɛkuluba min bɛ Mali jamana kɔnɔ laada do olu ka laadala sigili n'a bɛ fɔ o ma kutubaniyal uzma a Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu ale ka waliya jalaba sɔrɔli don an'u ka congrès ordinaire ka kɛ nisɔndiyali don ye ani duwawu don ka ɲɛsin an ka jamana ma ni kun y'an ye o kɛnɛ kan an bɛ Ala deli duwawu minnu kɛra kɛnɛ in kan Ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen jaabi an ka jamana Ala ka basigi minnu ni tora an ka jamana in kumabɔli la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka yafu ma Ala ka hinɛ o la wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shukran lakum wa dumtum bi khair. Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolo mawu tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraka jubu bomori tinya wilila fala ka chideme nego tinya wilila dabali jubu kemori tinya wilila